Assalamu alaikum. Aw denkɛ n'a balimakɛ Nɔnɔ Malikura chaîne toujours. Aw bɛɛ lajɛlen folen don. Donc an bɔlen don toujours an ka formation na, formation bɛ tali kɛ Windows 10 kan. Windows 10 formation min kɔnɔna na, an b'a a sigisen 14nan de la. Donc o sigisen 14nan de la, an bɛna bɔ vidéo kunkurunin ka se ka yira aw la cogo min na an bɛ se ka Cortana désactiver cogo min Windows 10 kɔnɔna na. Cortana ye fɛn min ye, o ye nin barre de recherche in. Comme a bɛ place ta, a bɛ se ka kɛ a ka d'anw ye an ka a bɔ, a ta ka bɔ yen, a kana to ka place ta. Donc Cortana ye nin barre de recherche in, a ka fara ni nin bouton in kan. I bɛ se ka ale fana ni barre de recherche ye kelen, mais i bɛ se ka kuma de. Donc a b'i ka kuma lajɛ, i ye min fɔ, donc a bɛ to o recherche i ye. Donc n'an bɛ fɛ k'o bɔ yen, c'est très simple. An bɛna barre de tâche sanfɛ, an bɛ clic droit ta. N'an ye clic droit ta, an bɛ afficher le bouton Cortana, an b'o o désactiver. Donc o la, i y'a ye, bouton Cortana taga ta taara ka bɔ yen. Donc an b'o o k'a la tuguni. Donc an bɛ se ka min kɛ, an bɛ se ka don paramètres de la barre de tâche kɔnɔna na. Donc n'an sera barre de tâche paramètres kɔnɔna na, soit an bɛ utiliser des petits boutons dans la barre de tâche. N'an y'o ta, an bɛna ye barre de tâche in bɛ disparaître. Donc n'an bɛ fɛ ka barre de tâche in icône Cortana fana bɔ yen, an bɛ se ka clic droit kɛ barre de tâche sanfɛ. Donc n'an ye clic droit kɛ, afficher le bouton Cortana, an b'o désactiver. Hop, bouton Cortana in fana bɛ bɔ yen. Kuma dɔw la, bɛɛ tɛ Cortana in fɛ parce que a kuma ka ca. Donc a bɛ se ka désactiver ten cogoya la. Donc ni ne kun ye vidéo kunkurunin ka yira aw la cogo min na an bɛ se ka bouton Cortana ani barre de recherche in bɔ barre de tâche in kɔnɔna na teliya teliya la. Donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, k'aw vidéo aw ka partager, aw ka cari kosɛbɛ. Ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Salamu alaikum.